ɲɛtan ani 7 bɛ Dumanaba Sikaso mara la ani Bamakɔ o waati kelen na wulanɛgɛ ɲɛ 12 bɛ Washington DC Amérique jamana faba kɔnɔ. An balimaw aw n'u la a y'aw bisimila VOA Bambara kan Malikura kunnafoniw kɛnɛ kan bi araba janvier kalo tile 22 san 2025 kunnafoniw o la kumaba dɔw bɛna tali kɛ ninnu de kan. Farafina jamanaba saba minnu bɛ Sahel kɔnɔ n'o ye Niger, Burkina Faso ani Mali jamana ye finitigiw bɛna kulu kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ sigi sen kan walasa ka wulikajɔw sabati ɲɔgɔn fɛ ka jihadi kɛlɛ ka bɔ u ka jamanaw kɔnɔ. Ni kunnafoniw lasera Niger ka jamana lakana minisiriso fɛ. A tɔ ye kunɲɔgɔn kelen ɲɔgɔn ye farafina tilebiyanfan jamana minnu bɛ Sahel kɔnɔ ka kulu n'o ye AES ye Mali, Niger ani Burkina Faso ka bɔ CEDEAO ka jɛkulu la min baaraw bɛɛ lajɛlen kuncɛli ka kan ka kɛ janvier kalo tile 29 san 2025. Amérique jamana kan ya démocratiw ka fara ɲɔgɔn kan kulu dɔw ko k'u bɛna fara ɲɔgɔn kan ka bolonɔbila gafela dɔ kɛ walasa ka se ka jamanatigi kura sugandile Donald Trump ka laɲini dɔw lagosi wa ko min kumaw bɛna ta ka taa n'a ye bɔgɔ jeninen kan. Ninnu bɛna kɛ aw ka kunnafoniw la kumaba dɔ ye ka fara an ka fasirikɛlaw ka kunnafoni latumalenw kan Mali, farafinagun kan ani diɲɛ fan wɛrɛw fɛ. A y'aw bisimila. An balimaw an ka foli baw ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'a lase aw ma ka fɔ nin ye VOA Bambara kan Malikura kunnafoniw o kɛnɛ sigilen ye ka bɔ studio 53 na VOA soba kɔnɔ Washington DC. An bɛ kunnafoniw da tigɛ ni farafina tilebiyanfan jamanaba saba minnu bɛ Sahel kɔnɔ n'o ye Mali, Burkina Faso ani Niger jamana ye ye laseliw kɛ k'a fɔ k'u bɛna kulun kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ sigi sen kan min bɛna kɛ finitigi wulikajɔ baaraw ye walasa ko ka jihadi kɛlɛ ka bɔ u ka jamanaw kɔnɔ minnu bɛ Sahel kɔnɔna la. Kayatu Tarawele VOA tɔgɔ la ka bɔ Washington. A kulu lakanakɛla 5000 bɛ min kɔnɔna la ka baara bɛna bɛn de ka sira tigɛ jatigɛwale mɔgɔw ye jamana saba ninnu farala ɲɔgɔn kan salongo ka AES tɔnkulu sigi sen kan kɔnɔ. An bɛɛ jɛlen bɛ sigiyɔrɔ kelen de la wa kungo kelen de b'a an bɛɛ lajɛlen da la kɛrɛnkɛrɛnnenya na jatigɛwale mɔgɔw olu bɛ bagabagali minnu kɛ an ka fasojamaw kuluw kan an ka sigidaw kɔnɔna la. F'an tun ka an tɛgɛ de di ɲɔgɔn ma ka an fanga fara ɲɔgɔn kan ka fɛn dɔ bila sen kan an bɛɛ bɛ se ka min nafa bɔ. Général Salifu Modi ka laseliw la. Niger jalatigiba in bolila fanga ninnu farali ɲɔgɔn kan labɛnnen don ka ban nga a ma faranfasiyali kɛ kulu ninnu bɛna baara daminɛ waati minnu na ɲɔgɔn fɛ. AES jamana saba faralen ɲɔgɔn kan sigilen bɛ 2,8 km² de kan nga gɛlɛya min b'a a jamana saba la o ye jatigɛwale ninnu ka dankariliw ye minnu bɛ ka waleya Al-Qaïda walima État islamique fɛ nin ye a san 10 ye. San 3 tɛmɛnen ninnu na fagali min bɛ kɛ jatigɛwale mɔgɔw fɛ jatew tari u jɔ fo maa 6 ɲɔgɔnna la min bɛ bɛn duniya gun saya bɛɛ lajɛlen kɛlen tilancɛ ma. Ni laseli ninnu kɛra kunungo Conseil de sécurité duniya kiliya tɔnba ka lakanabolo ka tɔnsigi kɛnɛ kan Amina Mohamed fɛ n'ale ye duniya kiliya tɔnba ka ɲɛmɔgɔ dankan ye. Tɔnsigi kelen ni sen fɛ n'a kɛnɛ kun sigilen don jatigɛwale mɔgɔw ka dankariliw la farafina gun kan kɛlɛliw ma. Madame Mohamed ye laseliw kɛ k'a fɔ awa ko Burkina Faso de bilalen bɛ duniya jate bɛɛ lajɛlen ɲɛkunya la ka kɛɲɛ ni jatigɛwale mɔgɔw ka fagaliw hakɛw ye min ne dɔ farala kan ɲinan san kɔnɔ ne 668 ɲɔgɔnna ye. A ye a ka hamina yira k'a fɔ ko ale ma da la jamana min n'a a mara bɛ Capitaine Ibrahim Traoré bolo nin waati in na fanga ka se ka yɛlɛma don ni jate ninnu kɔnɔna la. O sabula VOA ye laɲini kɛ ka se ka Burkina Faso marakɛlaw ka jaabi kɔseginw sɔrɔ ka kɛɲɛ ni Amina Mohamed ka kumakan ninnu ye nga u ma jaabi sɔrɔ u bolo fɔlɔ. A tɔ ye kunɲɔgɔn kelen dɔrɔn de ye farafina kulu belebele min bɛ wele ko AES n'o bɛ Sahel kɔnɔ n'o ye Mali, Burkina Faso ni Niger jamana ye olu ka baaraw danga sigi ka bɔ CEDEAO ka kulu la min baaraw kuncɛli bɛɛ lajɛlen ka kan ka kɛ janvier kalo tile 29 ɲinan san 2025 min kunnafoni labanw kɛra laɲiniw senfɛ o la barosigi belebele kɛra Abuja CEDEAO fɛ ka hakilijakabɔ kɛ ko ka kalo 6 di AES ka kulu ma u ka se ka ko lajɛ ka segin ka na kɔfɛ. Mun de bɛna kɛ nin waati ninnu na malidenw ka hakilina filɛ VOA Bambara tɔgɔ la Mariam Kuyate ale ka kuma baranin na ka bɔ Bamakɔ. Yala AES jamanaw ka sigi CEDEAO jɛkulu kɔnɔ wa? Ni kɔni ye maliden fanba ta ka ɲininka Mali kɔnɔ yan nɔ maa caman b'a yira k'a fɔ ko ayi k'u ka laɲini tɛ bilen hali n'a sɔrɔ dɔw b'a yira k'a fɔ ko fɛn min don k'a kan ka kɛ ka da nin jamana saba yɛrɛ ka ɲɛtaa kama. Bawo min ye AES jamana marabagaw ye olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko cogoya fosi tɛna u segi bilen nin jɛkulu in kɔnɔ ka sɔrɔ wulikajɔw bɛ ka sabati CEDEAO ɲɛmaaw fɛ yaasa nin jamana saba kana tila u la. Janvier kalo o tile 29 kumaɲɔgɔnya baaraw bɛna sigi sen kan ko kura tuguni u fɛ. Malidenw olu kɔni hakilinataw tɛ kelen ye o siratigɛ la. Ne ka hakilina na sigi kunba la
parce que AES ka bɔ CEDEAO la o kɔni o sigira sen kan donc an b'o baara kɔnɔna na san olu ka farali bɛna sabati ni tile filanin na kalo 6 in kun mɔgɔ caman m'a faamuya CEDEAO ni Burkina ni Mali ni Niger jɛnnen bɛ fɛn dɔw la CEDEAO ka lasigidenw bɛ yen projet dɔw b'a jamanaw na projet bɛ ka waleya donc n'a ma ɲa a fɔra ko an ka fara ka bɔ an ka ɲɛmɔgɔw k'u ka fara ka bɔ ɲɔgɔn na donc il faut que u ka sigi u b'a fɔ min ma ko période de transition ka baara kɛ u ka lasigiden minnu bɛ yen u ye wari musaka donna projet minnu na ani u ka fɛn o fɛn bɛ yen n'an bɛ se ka fɔ k'u ka nafolomafɛn ani u ka baarakɛfɛn b'an ka jamana u bɛ sigi ka fɔ de bɛ kɛ je pense que ni kalo 6 in quelque part u y'a di ni o hakilina kɔnɔna de ye walasa ka an ka mɔgɔw an ka dirigeant ninnu nɛgɛnɛgɛ hali bi u ka segin u ka décision ma mais par contre n'u ma segin u ka décision kan u ka baara kɛ nin waati in kɔnɔna na walasa u ka se ka fara ɲɔgɔn na min ma kɛ ni lajabali ye. An ka bɔ CEDEAO kɔnɔ yala e yɛrɛ bolo fɛn jumɛn don? Personnellement ne fɛlan tɛ. Je le dis personnellement ne fɛlan tɛ parce que anw ye farafinna tilebiyanfan mɔgɔw de ye an mago bɛ ɲɔgɔn na c'est-à-dire u b'a fɔ tubabuw b'a fɔ ma ko mondialisation jamana kelen tɛ se ka kɛ fu ye bi tɔw kɔ. Donc ne bolo kɔlɔlɔ foyi tɛ kɛ a la parce que an ye jamanaw ye jamana minnu tun bɛ CEDEAO yɛrɛ la olu bɔra CEDEAO la a m'u ka jamalaya tiɲɛ a m'u ka foyi tiɲɛ n'o ye Mauritanie ye par exemple o tun bɛ CEDEAO la o bɔra CEDEAO la mɔgɔw y'a fɔ ko kɔlɔlɔ fɛn o fɛn bɛ se Mauritanie ma o ma se Mauritanie ma donc ne yɛrɛ hakili la k'a fɔ n'i ye tubabu jamanaw yɛrɛ ta parce que ko in bɛɛ daminɛna olu kan n'i y'olu ka jamanaw ta an ye Europe jateminɛ Union européenne na Brexit tun bɛ yen ni anglais tun bɛ fɛn na donc anglais bɔra u ka Union européenne na a waati la a mankanw cayara mais u ye ɲɔgɔn tɔtɔ fɔ ka na u bɔ u ka Union européenne kɔnɔna na donc o ɲɔgɔnna de filɛ ka kɛ farafinna donc farafinw kana bila u kɔnɔ k'a fɔ ko nin bɔli CEDEAO la k'a bɛ kɔlɔlɔ se ɲɔgɔn ma dɔw yɛrɛ y'a fɔ ko n'an bɔra la ko an ka passeport ni fɛnw ko problème bɛ don ko la ne bolo problème foyi tɛna don passeport ko la n'i ka passeport date banna a bɔra ni sariya min ye o tun ye CEDEAO sariya ye donc n'i ka passeport date banna ka sɔrɔ i tɛ CEDEAO la donc taa passeport ta ni Mali sariya ye ou bien taa passeport ta ni AES mɔgɔw ka sariya ye comme i tun bɛ CEDEAO ta tun b'i bolo cogo min na donc ne yɛrɛ bolo problème foyi t'a la d'accord maintenant n'a kɛra jamanaw fana ka sɔrɔ taabolow ye donc u ni ɲɔgɔn cɛ a bɛna kɛ traitement min ye Mali an ka misali ta Mali ni Ghana kan Mali ni Côte d'Ivoire kan donc jamanaw bɛ taa kelen kelen de o ni AES ye texte bɔ k'a fɔ bon nin texte in na an jamana saba désormais an ka mɔgɔw ka an bɛ fɛ an ka traitement ka kɛ ta ni CEDEAO jamanaw ye o bɛ appliquer mais ni AES ma texte fana bila en place jamana bɛɛ kelen kelen bɛ taa parce que ministère des affaires étrangères bɛ jamana bɛɛ bolo bɛɛ ka taa n'i ka texte ye Mali ni Côte d'Ivoire bɛ bɛn fɛn na Mali ni Ghana bɛ bɛn Mali ni Nigeria bɛ bɛn bɛɛ bɛ bɔ n'i ka loi ye bɛɛ b'i ka intérêt défend min ma kɛ ni problème ye libre circulation n'o ye mɔgɔw ka tɛmɛ ka don jamana wɛrɛw la lafiya ani bonya kɔnɔna na bɛɛ k'i ta bila en place bɛɛ k'i ka baara kɛ moi je pense que problème foyi tɛ nin ko la. Kalo 6 baaraɲɔgɔnya min bɛna sigi sen kan AES jamanaw ni CEDEAO jɛkulu cɛ ni fɛɛrɛ salenw ma sɔrɔ a kɔ an bɛ se ka mun de jigiya ale Tunkara ale ye dɔɔninkɛla ye lakana ani politiki bunakun kan cɛncɛnfuga jamanaw la a b'an ka ɲininkali jaabi. Ni n'u ma se ka ɲɔgɔn faamu yalima kɔlɔlɔ na se ka kɛ jumɛn ye maa bɛ se ka jigiya k'a fɔ a ka gɛlɛ k'a fɔ k'u ma ɲɔgɔn faamu pewu sabu n'o kɛra i b'a ye fan fila si ka bɔ tɔ la a bɛ kɛ kunfɛ ko ye nin kalo 6 ɲɛnajɛ fɛn fɛn bɛna kɛ a ɲɛnajɛ bɛna boli min kan jamanadenw ka taa ni ka segin lahalayaw minɛnw ka taa ni ka segin lahalayaw fo ka taa se wari min bɛ CEDEAO jamanaw kɛrɛnkɛrɛnnenya yirima jamanaw ni jamana saba ni ɲɔgɔn cɛ olu lahalayaw maa bɛ se ka nin ɲɛnajɛ bila o minɛnw de kɔnɔna la. AES jamanaw bɛna sigi tuguni ko kura ka baara kɛ ni CEDEAO jɛkulu ye wa o kɔni ɲininkali kɔni tɔmi bɛ yen fɔlɔ sabula janvier kalo o tile 29 in na kumaɲɔgɔnya baaraw bɛna sigi sen kan ko kura u fɛ fo ka taa se juillet kalo ma kalo 6 o de bilalen do sen kan o hukumu kɔnɔna na Mariam Kuyate ka laselikan don ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la. Tɛmɛni kunnafoniw ye an bɛ taa Sudan
jamana kan u ka jamanadenw duniya keleya tɔnba Nations Unies ka fɔla k'a ka ca ni mɔgɔ miliyɔn 1 ɲɔgɔn ye minnu bɛɛ lajɛlen bolila ka taa Sudan o woroduguyan fanfɛ n'o ye Sudan Sudi ye. An bɛ waati min na ko fɛn min ye baɲumankɛ tɔn gɛlɛya ye o binnen don u ka jamana kan kosɛbɛ ka sabu kɛ fitinɛ jugu min donna u ka jamana finitigi jɛkulu ani jamana finitigi ɲɛmɔgɔ dɔw ni ɲɔgɔn cɛ min daminɛna kabiri avril kalo san 2023 a kɛra sababu ye ka mɔgɔ miliyɔn caman ko k'olu ni bɔnɛ mɔgɔ miliyɔn 12 de bɛ yen minnu bɛɛ lajɛlen bolila ka bɔ u ka sigiyɔrɔw la ka taa Sudan o jamana kan. Kunnafoni labanw y'a jira k'a fɔ k'a kɛlen don sababu ye ka bana ani jakɔngɔ bin a maa fanba bɛɛ lajɛlen kan. Hakililajigila ko ni kɛlɛ min ni o kɔlɔlɔw tan tɛ ni a wulilen don ka bin jamanadenw kan kɛra sababu ye ka u ka jamana bin degun kɔnɔ kabiri san 2013 o waati i n'a fɔ duniya keleya tɔnba Nations Unies ale ka bolofara min sigilen don kɛlɛɲɛbolilaw ka hakɛw kunna olu y'a kunnafoniw labila cogo min na bataki dɔ kɔnɔ. Ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye an bɛna Ameriki jamana kan yan kabiri Ameriki jamanatigi kura sugandilen Donald Trump ye fanga ta janvier kalo tile 20 a ye a bolonɔ bila bataki dɔ la bolonɔbila min n'a y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye waati yɛlɛma kɔlɔlɔ kɛlɛli ye o sariya hakɛ minnu tara n'a bɛ wele ko climate change Paris jamana kan ko Ameriki jamana bɛna i sen bɔ o la. Duniya keleya tɔnba Nations Unies ka bolofara min sigilen don koɲɛ kunna olu bɔra k'u ka dusumakasa jira k'a jira k'a fɔ ko a koɲɛ kɔni kɔlɔlɔ tan tɛ. O nɔgɔni fɛ VOA Banbara ye wele bila maliden dɔ ma Kabinɛ Dumbuya ale ye kulu min bɛ wele ko Asra da o ɲɛmɔgɔ ye a bɛna ka na an ka ɲininkaliw jaabi. Monsieur Dumbuya i n'u la. N b'a n'u la kɔri baasi tɛ yen. Baasi tɛ an bɛ Ala tanu. Ayiwa aw bɔra ka jamanatigi Donald Trump ka laseliw mɛn janvier kalo tile 20 n'a y'a jira k'a fɔ ko a bɛna Ameriki jamana yɛrɛ sen bɔ pewu waati yɛlɛma kɔlɔlɔ o kɛlɛli baaraw la. Awa e bɛ se ka mun fɔ an ye? Bon an bɛ se ka min fɔ o la o décision in tɛ décision ɲɛnama ye parce que changement climatique ye combat global de dunuya de kan ka kɛlɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ. Ameriki yɛrɛ ye deuxième pôlière de ye dans le monde entier ni Chine bɔra yen Ameriki de bɛ yen. Bon n'Ameriki retiré ka bɔ a la pendant san 4 a bɛ kɛ kɔlɔlɔba de ye k'a lase Nations Unies système yɛrɛ min sigilen bɛ environnement ko yɛrɛ kunna changement climatique yɛrɛ ko kunna. Ayiwa jateminɛli la n'an seginna kɔfɛ tuma min na a tun bɛ fanga kunna san 2016 ka se 8 waati ninnu ma a tun delila ka layiru ninnu ta awa min baaraw lasumayara ni a ka fanga dansigili ye e yɛrɛ bolo a nacogo min filɛ nin ye san 2025 kɔnɔna la nin baara ninnu yɛlɛma jumɛnw de bɛna se ka kɛ hakili bolo ma duniya keleya tɔnba Nations Unies yɛrɛ jabala la walasa segin bɛ se ka kɛ kɔ a ka hakilinaw tali la ka nin baara in lawaleyali bali n'o bɛ tali kɛ waati yɛlɛma kɔlɔlɔ kan. Bon i b'a dɔn Nations Unies système na jamana min mana fɔ k'a b'i retiré ka bɔ fɛn min na i b'i retiré ka bɔ a la pression foyi tɛ se ka k'i kan parce que les pays sont libres ka adhérer fɛn dɔ la ou sont libres aussi ka bɔ a la o de y'a kɔlɔlɔ yɛrɛ sinon ni pression tun bɛ se ka kɛ pour que a kana se ka bɔ a la n b'a dɔn dunuya tun b'o pression kɛ parce que États-Unis yɛrɛ bɛ à peu près 5 milliards de tonnes de kɛ COD gaz à effet de serre an bɛ ka France fɛn min yɛrɛ fɔ a bɛna bɔ min na pour que an ka réchauffement climatique ka to 1,5 na bon ni deuxième polaire bɔr'o la a conséquence ka ca environnement yɛrɛ kan Amérique bɛ pollution min kɛ c'est trop bon n'o ma contrôler conséquences économiques fana bɛ yen Amérique yɛrɛ kan dunuya yɛrɛ kan parce que fɛn caman bɛ yen an bɛ énergie renouvelable filɛ nin ye sisan la technologie ani résilience minnu bɛ yen Amérique bɛ nin bɔ olu la donc o leadership bɛna to Chine ni européens de bolo généralement à un moment donné a kɔlɔlɔ yɛrɛ bɛ tila ka se économiquement Amérique bolo parce que Amérique bɛna retard ta o domaine ninnu na énergie renouvelable ninnu fɛn ninnu na voiture électrique ni fɛn à un moment donné Amérique bɛna retard ta ninnu bɛɛ la bon conséquences économiques bɛ kɛ anw fɛnɛ kan dɔɔni parce que Américains en 2023 Dubaï COP 28 là Américains ont 3 milliards de pour k'u b'a di fonds vert là fonds vert dont généralement a ɲɛsinnen don les pays en voie de développement salon 1 milliard ɲɔgɔnna bila o wagande kɔnɔ donc ni a fɔra k'u bɔra la olu bɛɛ kɔlɔlɔ ye wari min yɛrɛ kan ka sɔrɔ pour que hali fonds vert la africain ka se ka an ka se ka projet dɔw bila en place o wari tɛna sɔrɔ bilen o y'o bɔlen bon an bɛɛ kan ka kɛlɛ min kɛ pour que CO gaz à effet de serre
o ka ma jigin Amérique sen t'o o fansi la bilen i a yɛrɛ ko ka pétrole ni gaz fɛn fɛn Amérique a bɛɛ bɛna bɔli daminɛ donc o tɔ bɛna pollution tɔ bɛna juguya donc san 4 in kɔnɔna na a dégâts bɛna bonya kojugu climat ma. Ayiwa n'an ye ɲiningali ta ka taa n'a ye fan wɛrɛ fɛ i n'a fɔ farafinna gunkana la n'i ye jateminɛ kɛ wulikajɔ kɛlɛ fanba minnu tun bɛ kɛ walasa ka se ka waati yɛlɛma kɔlɔlɔ kɛlɛ ka bɔ farafinna gun kan n'a bɛ ka kɛ tiɲɛniba ye sanji yɛrɛ ka tiɲɛni kɛra Mali ani Sahel kɔnɔna jamanaw kan ni waati ninnu na awa olu dun fɛnɛ ka nafolo fanba dɛmɛ sira fɛ bɛ bɔ dunuya keleyatɔnba Nations Unies bolo ni baara in na jɔra Donald Trump fɛ sisan ka dan sigi Nations Unies ka baaraw la farafinna bɛna kɛ cogo di san damadɔ natɔw la e ka yeta la. I b'a dɔn Amérique ye leader yɛrɛ de première puissance de don n'Amérique bɛ fɛn o fɛn na o fɛn bɛ kɛ fɛn sabatilen Amérique bɛ jamana tɔw fɛnɛ pousser a b'u forcer a b'u pousser ka fɛn caman kɛ bon n'u bɔra la pression tɛ k'ali jamana tɔw kan bilen parce que Amérique mana pression da jamana tɔw kan hali ka wari bila Nations Unies système kɔnɔ ka changement climatique kɛlɛ Amérique bɛ tɔw pousser olu de bɛ ils sont les leaders du monde donc ni leader yɛrɛ bɔra ko la donc pression tɛna kɛ tɔw kan bilen nafolo bɛ taa pour que parce que an bɛ justice climatique fɛnɛ na on industrialisé tɛ Afrique on industrie foyi tɛ Afrique k'a fɔ ko an bɛ pollution kɛ donc Chine ni Amérique ni fɛn minnu industrialisé len olu de bɛ pollution kɛ gaz à effet de serre bɛ olu de ka fɛn kan les 5 premiers pays Afrique fansi t'a la donc an tɛ pollution foyi kɛ mais nous subissons les conséquences y'a fɔ cogo min inondation ni fɛn ninnu bon wari min fɛnɛ kan ka di pour que an ka se k'an na bɛn ka u ye kɔlɔlɔ min bila dunuya kan an kana bɛn ko o labɛn u kɔfɛ u bɛna bɔ o fɛnɛ na donc a conséquence économique fɛnɛ Afrique kan a barika bɛ bonya kosɛbɛ. Ayiwa ni diyara ye kosɛbɛ an ka foli b'i ye nin tun ye Kabinɛ Dunbuya ye kulu min bɛ wele ko ASRAD o ɲɛmɔgɔ don an ka foli b'a ye nin bɛna don an ka jɛmukan tako filanan hukumu kɔnɔ o kosɔn an b'a ɲini aw fɛ aw ka to an ka Jabaranin So ani radio fiɲɛsiraw kan aw k'an bɛɛ sɔn Yabonne VOA Bambara WhatsApp la wasa kunnafoni fosi kana fɔ i kɔ o ka nɔgɔn kojugu i ka WhatsApp kɔnɔna la i bɛ taa statut lajɛyɔrɔ la yen i b'a sɛbɛn VOA Bambara i b'an ka chaîne ye a kɛrɛfɛ i b'a sɛbɛnnen ko suivre i bɛ i tɛgɛ digi o kan o la fosi tɛ fɔ i kɔ ni ko seko ni dɔnko n'i ma se dɔgɔnɔ jamana i bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ ka bɔ Mali la Laginɛ ani Burkina Faso be a bɛ wele wusula nin na ko kɛlɛ banna hali cɛ dusukun mana kɛ fara ye n'a y'a kasa fo ka taa se Sénégal ma je dissous l'Assemblée nationale o fara anglais kalanni kan bamanankan sira fɛ nɛgɛ ɲɛ 9 o de bɛ yen is 9 o'clock what time is 8 VOA Bambara ka WhatsApp kan farafinna ni diɲɛ kunnafoni fosi tɛna fɔ aw kɔ bilen ayiwa sɔmɔgɔ don dɛ a ci limanaw fana ma an balimaw an ka foli b'aw ye hali bi aw bɛ ka VOA Bambara ka malikura kunnafoniw lamɛn ka bɔ studio 53 kɔnɔna la an bɛ kunnafoniw kɔrɔcɛ hali bi kana n'a ye États-Unis jamana kan yan jamanatigi kura Donald Trump ka kaliliw senfɛ tun ye layidukan camanw ta layidukan minnu senfɛ a y'a yira k'a fɔ fɛn min ye dunanw ka kuɲɛw ye dan bɛ sigi o la ka fara o kan a y'a yira fɛnɛ k'a fɔ dunan minnu bɛ bɔ jamana wɛrɛw kan ka na denw sɔrɔ yan nɔ walasa denw ka se ka kɛ Amérique jamanadenw ye k'a bɛna dan sigi o la pewu o nɔgɔnin fɛ démocratiw ka fara ɲɔgɔn kan kulu dɔw bɔra ka jalatigɛli kɛ kunun tarata k'a yira k'a fɔ ko o hakilina taabolo ninnu tɛ taabolo ɲumanw ye wa olu bɛna bolongɔni turu a kan ni ka weleli kɛ bɔgɔ jeni kan a kuɲɛ la VOA Bambara tɔgɔla Mohamed Touré ale b'o kunnafoniw walawala an ye ka bɔ Washington. I have one message for President Trump. Jalaki fila danfaralen kɛra mara 22 bɛɛ lajɛlen fɛ Californie ni New York bɛ u cɛla jamanakuntigi kura kalikasiyɛn dɔn kɔfɛ o dugusɛjɛ la wa a y'a bolo bila yamaruya la minnu tun laɲinien bɛ ka dungaladenw ko latilen Amérique olu dɔ cɛla i ye bange ko o jɔ sariya ɲiningali ye hakɛ min sɛmantera sariya sunba fɛ ladilani 14 fɛ ani ka jamanadenya di mɔgɔ o mɔgɔ ma min bangera Amérique o ka se ka Amérique jamana sɛbɛn sɔrɔ ni
o yamaruya nin waleyara o bena foroba fanga n'o ye fédéral gouvernement duguta sɛbɛn n'o ye passeport ye jamanadenya ka sariya sɛbɛn certificat de citoyenneté walima sɛbɛn wɛrɛw di denmisɛnninw ma minnu wolola Amérique dugukolo kan fo ni bangebaga kelen ye jamanaden walima ni sigibaga banbali jɔyɔrɔ b'a la Californie mara o sariyatigɛlaba Rob Bonta y'a fɔ a ka kunnafoni sɛbɛn kɔnɔ ko ni yamaruya min dira ka bange kɔlɔsi jamanadenya bin ka jɛya o be sariya sunba sɔsɔ wa a tɛ Amérique ka ye an b'a ɲini kiiritigɛso fɛ a ka teliya la ka ni yamaruya nin latɔn ani k'a lajɛ ko Amérique bangebagaw ka jo sariya minnu tɔɔrɔla ni nin yamaruya fɛ olu ka to sen na ka sɔrɔ kɔɲɔw be sen na a y'o fɔ ka fara kan o ɲiningali fila dɔ la kelen min kɛra foroba kiiritigɛso la Massachusetts mara 18 tɔgɔ la o be tugu o kiiritigɛ ɲɔgɔn kɔ min kɛra ACLU fɛ tariku kɔnɔ jamanadenw ka josariya tɔnba dɔ ani jɛkulu wɛrɛw fɛ New Hampshire. Maison Blanche ye nin ɲiningali ninnu jalaki ko u ye ɲumanfɛ gɛlɛn maaw ka kɛlɛcɛw kɛlɛ ɲumanfɛla jugu be se ka sugandi ka nɔni kɛ ka ɲɛsi jikuru ma ka ban jamanadenw ka sago ɲɛro la walima u be se ka pan ka don kuru kɔnɔ ka baara kɛ ni jamanakuntigi Trump ye walasa a ka laɲiniw ka taa ɲɛ minnu jara faso jama ye kosɛbɛ Harrison Field min ye kunnafonidilaw ka kankɔrɔsigi dankan ye ka bɔ Maison Blanche la nin kiiritigɛ ninnu tɛ fosi ye ni ɲumanfɛlaw ka kɛlɛbolo janya tɛ wa Trump ka fanga labɛnnen don k'u kɛlɛ kiiritigisow la kumalaselaw y'o fɔ. ka da nin kan jamanatigi Donald Trump ye laɲini kɛ k'a fɔ ko bi araba wula fɛ jɛkulu minnu ni olu ka cakɛda sigilen don Amérique forobacaw kɔnɔna la n'u ka baaraw bɛnnen don danbekow ni siyakow la pɔtɔpɔtɔli kama n'a bɛ wele ko programme de diversité ko a bɛna dan sigi olu ka baaraw la sanga nin kɔnɔ ni kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen lasera Amérique masayaso Maison Blanche ale ka kuma lasela Caroline Levy fɛ a ye ni kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen labila X o bɔlɔlɔ kan min fɛnɛ latɛmɛna ni bataki labilali ye ka taa Amérique forobacakɛla baarakɛla bɛɛ lajɛlen ma minnu bɛ baara kɛ nin kulu in kɔnɔ k'a yira k'a fɔ ko dan sigira u ka baara la nin kulu kofɔlen n'u ka baaraw bɛnnen don danbekow siyakow ani bunadamadenya yɛrɛ taasira ɲumanw olu bɛ se ka don ba la cogo min na Amérique jamana ka forobacaw kɔnɔ ko dan sigira u ka baaraw la yɔrɔnin kelen walasa ka se k'o kunnafoniw bɛɛ lajɛlen dɔn Donald Trump ale de ye nin bolo nɔbila kabiri a sigira Amérique jamana fanga kunna. Sisan an bɛ taa Congo RDC jamana kan u ka finitigi jɛkulu minnu bɛ wele ko M23 mɔgɔw jamana finitigiw ye a sɛbɛntiya k'a fɔ ko olu bɛ ka dɔ fara u ka karogɛlɛya walew ani nigɛlɛya walew kan minnu ka kulu kelen don ka wuli k'i cɛda u ka jamana fanga yɛrɛ la Kinshasa a yirala k'a fɔ ko nin kulu kofɔlen n'o ye M23 ye kɔkɔrɔma donnen don Rwanda jamana ɲɛmɔgɔw an'u ka finitigiw fɛ min bɛ ka kɛ Minova o fanfɛ yɔrɔw la ni u ka baara labanw dɔw bɛnnen don jago baara sira latɛmɛliw ma n'o bɛ kɛ ni kɛlɛkɛminɛw ni tajiw ye ka taa Goma min bɛ ka kɛ kabiri M23 maaw ye wulikajɔ ni dangarili wale banbaliw daminɛ nin waati laban ninnu na min dangarili fanba bɛɛ lajɛlen bɛ ka se ka ye u ka jamana kɔnɔna la. Sisan an ka Saka Tarawele bisimila ale bɛna ka na farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw walawala Saka i n'u la. Mariam i n'u la Tarawele. Bisimila i dɔ wɛrɛ mun b'i ka palan kɔnɔ bi. Palan falen don kosɛbɛ kosɛbɛ ka VOA lamɛnbagaw filɛbagaw ka bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an b'a daminɛ ni sirantɔrɔntan ye farafinna kan min bɛ CAF ka club ka ɲɔgɔndanw kofɔ n'an ko fɛn na compétition interclub de la CAF Ligue ale ni Coupe de la Confédération ko don ɲinɛ saison 2024-2025 o phase de groupe kun cɛra dɔgɔkun tɛmɛnen na club 8 minnu qualifiera ka taa quart de finale la Ligue la ani Coupe de la Confédération na olu donna a bɛ fɔ ma ko bilisi ni yɔrɔ sara Maroc ka taa se Égypte Tunisie Algérie olu ta Afrique du Sud ale bolo lagoloma bɔ a ko la ka da kan Ligue fara CAF kan ale ka tɔnw sera o quart de finale la Tanzanie ani Soudan o fana tɔn dɔw b'a la farafina tile bɛ yan fan na jamana kelen ka tɔn de b'a la o min qualifiera ka taa Coupe CAF quart de finale la o ye ASEC Mimosa ka bɔ Côte d'Ivoire jamana kan Mali la Mali tɔn fila min tun bɛ phase de groupe ninnu na Ligue la Joliba Athletic Club tun bɛ yen ale sɛbɛnbɔra tulon na Stade Malien de Bamako ale tun bɛ Coupe de la Confédération phase de groupe la ale fana sɛbɛnbɔra tulon na Joliba ni y'a siɲɛ fɔlɔ ye ale ka ye Ligue la o phase de groupe la
an bɛ se k'a fɔ Mali sera ntolantan yɛrɛ tariku kɔnɔna na nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye Mali tɔn ka ye ligue phase de groupe la a tun kɛra koba ye Mali supporters bolo bɛɛ tun nisɔndiyara nka jeliw ma se ka tɛmɛ ka taa quart de finale la min bɛ ligue ko fɔ o siratigɛ la an ni Mali farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidila don masala la a tɔgɔ Sidi Traoré y'a jira ko baara de kan ka kurakuraya halisa min b'a to Mali tɔn n'u sera nin hakɛ la balontan na a ka ja ligue ani coupe CAF la o ka se ka tɛmɛ quart de finale la an ka Sidi Traoré lamɛn farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidila don Bamakɔ. Joliba se nin y'a siɲɛ fɔlɔ Ligue des Champions na joliba balontan minnu b'u bolo ɲina n'i y'a jateminɛ a balontan y'a sigi 100 i b'a sɔrɔ 70 ou 80 nin n'u yɛrɛ siɲɛ fɔlɔ ka jouer hali Mali championnat yɛrɛ kɛnɛ kan jango ka jouer compétition na mun ye farafinna bɛɛ lajɛlen ka compétition ye o ye fɛn mun ka gɛlɛn an y'a ye joliba se tiɲɛ don nin y'u siɲɛ fɔlɔ ye tiɲɛ don denmisɛnnin fitinin m'u bolo nka ɲɛmɔgɔ fana m'u jɔ jɔyɔrɔ la ka se ka u motiver hali a bɛ ban waati min na tile fila laban min tɛmɛna an y'a ye donatalaw y'a baara bila kɛ ko u ni ɲɛmɔgɔ kun bɛnna fɛn dɔ kan ko n'u qualifiera ka na phase de poule la ko musaka dɔ kan ka d'u ma k'o tɛ ka di kɛlɛ filanan mun ye an y'a mɛn donatalaw fana da ko hali a balontan wɔɔrɔ fana kɔnɔna na n'an ye sɛbɛn sɔrɔ nin bɛ d'i ma n'an k'a ma ko prime de match ko fana tun tɛ yen ne bolo joliba se club ba fana don nin ma an tɛ nin jɔyɔrɔ in mérité an tɛ nin bɔcogo in mérité ka sababu kɛ k'a tan k'a ban cɛlu kelen joliba se ma se k'o sɔrɔ ne bolo o kɛra lebu ye mɔlɔya tɛ lebu de don n'a fɔra balontan saba i ka so balontan saba jamana kɔ kan hali ka bi kelen pe dɔrɔn sɔrɔ ka don stade Bamako ale ta kɔni kɛra jigitigɛ de ye parce que sadi bɛ bakuruba min kɔnɔ n'o ye coupe CAF ye an ko o ye sadi ka compétition ye a donna o kɔnɔ siɲɛ caman a y'a ta yɛrɛ ka tɛmɛ salon fɛnɛ u tun bɛ nin bakuruba ɲɔgɔnnaw kɔnɔ u taara quart de finale la u ye match de poule tɛmɛ anw ka ɲina ka dɛsɛ ka bɔ nin poule kɔnɔ an ka bisigi k'a fɔ Maroc ka tɔn kɔfɛ Sarimale jɔyɔrɔ kan ka se ka kɛ jɔyɔrɔ filanan ye nka ni fɛnɛ ye Sarimale ta k'a lajɛ an ma kibaruya fɛnɛ sɔrɔ k'a fɔ ko u ka ɲɛmɔgɔ ko balontannaw ma n'a ye san sɔrɔ an bɛ nin k'aw ye n'a ye nin yɔrɔ in tɛmɛ nin fana bɛ k'aw ye an b'o mɛn n'o ye motivation ye bi bi na balontan o yɔrɔ jɔyɔrɔ ka bon balontan na kosɛbɛ nin n'a ɲɔgɔnna compétition mɔgɔw b'a ko opération 9 points à domicile ko ka kuru 9 ta i ka so balontan 3 la an y'a ye Sarimale Bamako n'a bɔra balontan 1 na a ye sɛbɛn sɔrɔla 2 ni fu a tɔ 2 bɛɛ lajɛlen a tir'o la so yan ni balon façon dun n'i bɛ t'i ka so a ka gɛlɛn ka taa sɛbɛn sɔrɔ wali jamana kan n'i ci i ka so ka kuru pɛridi kuru sɔrɔ man di jamana kɔ kan en tout cas Mali tɔn banaw cɛman jan san 1980 o taabolo kelen man ka tɔn bolo an kan ka bɔ o de kɔnɔ balontan kɛra entreprise ye bibi na ka musaka don a la k'i jigi da fɛn dɔ kan nka anw b'a ta ko ni Ala ye min nɔgɔya an ye Ala fana bɛ yen bɛɛ kama e ni min bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o fana b'a la deli e b'a deli mun bɛ aw bɔ ɲɔgɔn na a ka durata tɔn ɲɛmɔgɔw ka baara kɛcogoya Mali championnat o expérience tɛ balontan mun yɛrɛ la ne ko k'o taa Ligue des Champions k'o taa coupe CAF la e ni minnu bɛ ɲɔgɔn kunbɛn o ye jamana wɛrɛw équipe nationale balontannaw de faralen ɲɔgɔn kan tɔn kɔnɔna na e bɛ a ta tɔn misɛnmaninw na yan minnu siɲɛ fɔlɔ don ka jouer hali jamama yɔrɔ yɛrɛ la k'u ka ɲɔgɔn kunbɛn sa a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ. Ni tun ye Sidi Traoré ye farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidila don Bamako yan a ka hakilinaw min bɛ tali kɛ coupe CAF ani coupe de la confédération n'o ye coupe CAF ye ani ligue o phase de groupe ɲɔgɔndanw kɔni kun cɛra quart de finale donna minnu bɛ kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ o donna o ɲɔgɔndanw bɛna daminɛ sɔɔni mars kalo nata la ani fana ka kuma ka kun cɛ min bɛ sɛnɛ ntolantan Bunabu halisa ka kuma muso sɛnɛ ntolantan kan o championnat ɲinɛ saison 2024 2025 ɲɔgɔndanw daminɛna bi tɔn 12 don tile fɔlɔ bɛ sen na an bɛ waati min ko sisan sini alamisa tile fɔlɔ bɛ kun cɛ ani fana an b'a kun cɛ min ye o ye escrime o ye farikolo suguya dɔ fana ye ni yanga ka bon kosɛbɛ Mali la o Open EP o takolotana kɛnɛ sigira Kucalakaw fɛ sibiri tɛmɛnen janvier kalo tile 18 san 2025 na kɛnɛ kan Kucala Ligue ka taa se Bamako Ligue ani Sikaso Ligue o escrime kɛla mɔgɔ 14 o ye cɛw ye mɔgɔ 14 musow ani cɛ 19 olu de y'u yɔrɔ ta ɲɔgɔndanba in na Kucalakaw fɛ yen a kɛra ko belebele ye ɲɔgɔndan yɛrɛ a kɛra tile kelen nka mɔgɔw nisɔndiyara mɔgɔw mugula Mariam. Siyaka Tarawele ni diyara an ye nin tun ye Siyaka ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw ye min bɛna dan sigi aw ka bi Malikura kunnafoniw na aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw kan bɛn waati wɛrɛ. O ka nɔgɔn kojugu i ka WhatsApp kɔnɔna la i bɛ taa statut lajɛ yɔrɔ la yen i b'a sɛbɛn VOA Bambara i b'an ka chaîne ye a kɛrɛfɛ i b'a sɛbɛnnen ko suivre i bɛ i tɛgɛ digi o kan o la
fosi tɛ fɔ ye kɔ. N'i ko seko ni dɔnko n'i ma se dɔgɔnɔ jamana. I bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ ka bɔ Mali la, La Guinée ani Burkina Faso. Be a bɛ wele wusula min na ko kɛlɛ banna hali cɛ dusukun mana kɛ fara ye n'a y'a kasa ka ban. Fo ka taa se Sénégal ma. Je dissous l'Assemblée nationale. O fara anglais kalanni kan bamanankan sira fɛ. Nɛgɛ ɲɛ kɔnɔntɔn o de bɛ yen is 9 o'clock. What time is 8?